Mɔgɔ den kakala kɔrɔ ye i b'a fɔ ko muso ko de ka di ya. Ni fa t'e fɛnɛ la, ne tɛ e kɔrɔ wa? Nka jeliba ko n ma, ale b'an ka du dɔn, a b'an ka tariku dɔn. Mɔgɔ si ti yan nɔ, i t'a lajɛ i k'i ka taafe bolo labila n ye. Sungurubamuso, e ka ne yɛrɛ di ne ma wulada in na. E to cucucu la musow nɔfɛ, i bɔra i ka musoko la, nin ye ne yɛrɛ tatɔ ye n ka cɛko la. Mais o bɛɛ la, e bɛ ka temps d'a ma a ka gɛrɛ i la. Baju, nin bɔtɔ ko so n burankɛ ye tiɲɛ to n bɛ dɔgɔ d'i ma, nka an bɛ ɲɔgɔn ye su in na kɔni. O e b'a dɔn ne ye muso denmisɛnnin ye, kan ka n bilasira tuma bɛɛ. O ye tiɲɛ ye. Ne kɔni, ne bɛ min nɔfɛ dɔrɔn, aw ka bɛn, o de ka di ne ye. Ɛɛ, n kɔrɔcɛ fɔlɔ, ni kuma wɛrɛ t'i da, i t'o fɔ ne ye, sabula ne taatɔ don n ka musoko la. Ɲamakolo ma tila boliboli la musow nɔfɛ, ale mako foyi tɛ dugutigiya bɛrɛ la wa. Bɛɛ ye muso ye, ale tɛ se k'a minɛ, donc a bɛ yɛrɛ bolo.